denmisɛnnin dɔ yɛrɛ tɛ yan n'i donna du kɔnɔ sisan muso bɛ yen a bɛ taa baara fɛn bɛɛ de d'an kan petit na yan taa du kɔnɔ wa a bɛ ka na merci muso yɛrɛ Kawan? Gimana ya? Ne boleh dia, ini farala. Ne tak kira gaya ni di dunia. Dua ribu kafara di dunia mata. Musuh tu nyana ne makan ne tak alam kita kamu kata ne apa su. Ne asal kapuku ni di dunia waktu ini perisira gini mu. Ati kau lah semua mani torote. Akhirnya di kumbari musuh nak cece. Olu tun bɛ nisɔndiya min na u ka furu kɔnɔ nisɔndiya o tigɛra ka na furu kɛ kɛlɛ ani fɔɲɔgɔnkɔ ani dimi ani mankanmisɛnnin caman o nana kun cɛ mun na sɔgɔmada na ne balila k'a ye sotigikɛ a ye muso ɲini ne nana ko n bɛ kuma fɛ hali a ma ɲɛ ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ne ni kungo o de nana ka na mɔgɔ wɛrɛ nana kungo gɛlɛya ne kɔni nana n bɛna n sara i la ne bɛ taa diɲɛ fɛ nana fɛnɛ k'i hakili to i yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnama ko hakɛ don wa ne hakili b'i la i k'a dɔn k'a fɔ ne b'i kɔrɔ ne t'i kɔrɔ ne hakili b'i la i k'i tanti bonya mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye ni masa tɛ n'a ye min f'i ye i ka sɔn o ma n bɛ taa n bɛ segin taa ni ka segin bana tɛ mɔgɔ to an dɛsɛra k'an ka laɲini min sɔrɔ ni n taara ka na laɲini bɛna sabati n nana ka na n sara i la o de la n bɛ taa ka na. Ne bɛ taa o donna ne tanti ye ne wele kuma tɛ a ma min fɔ ne ma k'e nana yan nɔ ko k'ale neni ko k'ale dɔgɔya ko ka kuma sugu bɛɛ fɔ ale ma e ma dɔn e m'o ɲɛ seru n'a fɔra ne bɛ tɔɔrɔ ni degun bɛɛ la e kama n'a fɔra k'e bɛ tila ka na dɔ fara ne kungo kan e ma dɔn a kɛra tɔɲɔ ye. Nana e kan ka ne dɔn kojugu bi m'an bila ɲɔgɔn kan ne sɔnko ani ne banko e kan ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn ne ma n tanti dɔgɔya Nana ne bɛna jagɛlɛya sɔrɔ ka ne tanti dɔgɔya fo si so kɔnɔ cogo di ne ma fɔ i tanti ye nkalon tigɛ a ka nkalon tigɛ ka bon ne d'a ma nka e kɔni y'o fɔ ka ban sa ne kɔni m'o fɔ sa e k'a lajɛ i ka ne faamu nin bɛɛ ye gɛlɛyaw de ye mun bɛ ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ne b'i tanti dɔgɔya kuma tɛ ka fɛn k'a la min y'a degun wagati n'u cogoya de don a bɛ se ka kɛ a ma ne ka laɲini de faamu ne ma juguman kɛ o ne nana dɔrɔn ka ne ɲininkali de k'a la Nana a la i k'an faamu i kana ne minɛ o kuma sugu ninnu ma tagaliko kuma min na e bɛ taa ka jɔnni to yan n'a fɔra ko e ni ne de nana ɲɔgɔn fɛ k'e b'a fɔ k'e bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ko ka ne kelen fililen to yan ne ye kuma min fɔ a kɛr'o ye sa o ye janfa ni daminɛtɔla ye o. e ka ne faamu a tɛ i n'a fɔ o ye janfa ye a tɛ i n'a fɔ ne bɛ fɛ k'i mabɔ n na mais ne y'a sɔrɔ an fila ka fara ɲɔgɔn kan ni sisan degun de b'o kɔnɔna na hali bi i ka dɔn ne tagalen o tɛ se ka ne dusukun mabɔ i la ne b'e dɔrɔn de fɛ wa ne hakili b'e dɔrɔn de la i kan ka fɔta ye wa i kan ka fɔta faamu n'o kɛra o bɛ lafiya don ne ka jɛ kɔnɔna na. mais komi ne tanti ko k'i nana ale dɔgɔya o yɔrɔ de ye ne tɔɔrɔ o la ne kun diminen nin kɔrɔ n'o tɛ ne y'a faamu ne b'a dɔn k'a fɔ k'e bɛ ne fɛ ne y'o dɔn. ko ka n'i degun o tɛ ne jogo la ne ma lamɔ o la i y'a faamu e tanti ye ne tanti de wa n'ale ma min dɔn a ka kan ne k'o dɔn bari denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni ne y'a dɔn k'a fɔ a b'a jo fɛ o e kelen dɔrɔn de ye musomanin ba bolo ale de a baden kɔrɔmuso de y'o ye n'a fɔra k'e bolila ka na cɛ nɔfɛ a bɛ denmansa bɛɛ tɔɔrɔ bari mɔgɔ si t'i to dentanya la ka den ni masaya gende dɔn e kana jigin a la ka kɛwale nin na k'o kɛ
komi o de tun sarangala ye ne nana ko min sara i la bari ka taa ka sɔrɔ ma f'i ye o bɛ janfa ko fɔ fɛli o juguya fɔlɔfɔlɔ ye janfa ye. ne bɛ ni faga nana nɔfɛ e nana mɛ tɛ sɔrɔ so kɔnɔ e ma fɔ ko ne ma fɔ nana ne bɛ e faga nana nɔfɛ ma fɔ san kɔni nin y'a ko bɛɛ de bannen walayi nin y'a ko yaba i bɛna nana nɔfɛ dɛ i bɛ nin na de. Seru buye sɔrɔ seru maran gɛrɛ. Kori walde masa Allah ni men ni to wodi sa ne ra ni misal ni ke wala juli bela wallahi Allah ni men ni to wodi ni be dem so kele bere ni to ne koragam ne krom so bolo adu yani da galibe ni fini de tra ko to tan ken na to ni masara man मेरा माने में सकूला खान बोवाले एतन ना फोरा ni jene che klinike sona kan kula na lage e ma fo yala fo e ma fo ni yala ne ne kele an fare fare doro na yalla e ma fo yala fo ali kele ma yala wallahi kele ma yala ne bolo ngo mugulu ne ta dogo kulu kari nana che kama mbake miga fin nogoko mi dengo kenero ibengi tango kenero ibennen itango kenero ya ba diga gele from se ka be ba kenero e kama ne yi bonya me ne ya jo ete bonya mogoyi ete bonya mogoyi ne ka di ne so njam be la die bo ba Seru wuli gisi seru wuli seru nyele sa seru ganni datugun seru nete segoro we seru nyele ni yere akobe bani ne yere te to enno yere ni anta tolari wuli gi nyele angata seru nyele seru nyele ni bana nyama ala kama na nyama ni ba mume ni ba te saka nyepa we ni ba ke ala yere ni kama ni ijo sa ni ba yere ni de kuwe
Musa belum angkat. Ini balik kumanya ni mabini kumbaga todi. Kunkolo bɛ ka di ne yɛrɛ ma bɔ foyi kalama e tanti dun A bɛ so. i ne tora baro la dɔrɔn ne balila ka nin ko in bɛ yɔrɔ min sisan a ka di ne ye nana i ka segin ka t'i tanti fɛ yen i ni ne ka fara yan kuwa O kɔni kuma t'a la bilen ne tɛ segin ka taa. i ka taa continue n'i ka baara ye a mana gɛlɛya cogo cogo i ba dɔgɔnin de don olu de bɔra kɔnɔwolo kelen na i k'a dɔn k'a fɔ ko den ye dinɛ ye balimaya la nana segin ka taa i kana fiɲɛ bila ani ba ka balimaya la i y'a faamu a nana o de ka di ne ye walasa ne yɛrɛ fana ka se ka lafiya n ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko foyi t'an ka fɛlen kɔfɛ n'a kɛra tɔɔrɔ a kɔni ka di ne ye i ka segin ka taa famille la nana ne bɛ kɛ min ye ne ka ko ye bari jɔn tɛ taa k'i da kan da I ma foyi fɔ fɔlɔ. nana n bɛ ka fɛn min f'i ɲɛna mɛn n ka dekun lajɛ i ka ne ka tɔɔrɔw lajɛ mɛn ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko diyaɲɛ ye tiɲɛ ye wa i ka fɛli jɛlen don mɛ kuma dɔw la n'i y'a laɲini k'an bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ala m'a latigɛ an tɛ foyi sɔrɔ a la ni tɔɔrɔ tɛ n'a sɔrɔ i bɛ ne fɛ nana a ka di ne ye i ka segin ka taa du kɔnɔ o de kɔni ka di ne ye Ne tɛ se ka segin ka taa yen sa. Nin tɔɔrɔ in an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ de. E mana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ ne yɛrɛ y'o sɔrɔ. An bɛ nin tɔɔrɔ in an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a laban ɲɔgɔn fɛ. Ni ala ko k'a bɛ ban don min na a bɛ ban o don. Foyi ma ne ta bilen. nin tɔɔrɔ dɔw mɔgɔ tɛ nin dɔw laban dɔn koyi e bɛ tɔɔrɔ dɔw laban dɔn an ta yen bɛ ka taa cogo min jɔn y'a f'e ye k'a fɔ k'an bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin kɔfɛ i tɛ taa i ye denmisɛnnin de ye furu ye wagati de ye wa furu wagati de bɛ muso la i ka furu wagatiw kana tɛmɛ i ka nana ne y'a sɔrɔ ne bɛ k'i minɛ k'i ka ɲɛnamaya yɛlɛma a kana na kɛ degun ye ne fɛnɛ ma nana i furuli a bɛ se ka kɛ a man di i ka mɔgɔw ye mɛ nana ala de bɛ ne dusukun dɔn mɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ni somɔgɔw banna fɛn min ma ko hɛrɛ de t'o la bari sɛba tɛ fɛn jugu ye a ka den kɔrɔ a lajɛ i ka n ka kuma mɛn i ka n ka kuma laɲini faamu bari mɔgɔ bɛ kuma dɔn mɛn ka sɔrɔ i m'a laɲini faamu i ka segin i ka taa du kɔnɔ an ka hɛrɛ b'o de la Ne ka hɛrɛ bɛ na o ne ka hɛrɛ tɛ na o ne de ko n b'a la ne bɛ sa hali n'a sɔrɔ ne bɛ to ni bɔnɛ in la fo ne ka sa ne bɛ to nin na ne tɛ n dalakan fali diɲɛ kɔnɔ ne de ye layiru ta ye seru ko ne bɛ k'e fɛ i su hali ɲɛnama seru ne bɛ k'e fɛ hali ne sara bi ne tɛ furu cɛ wɛrɛ ma ne tɛ seru ne de ye n dalakan ta f'i k'a dɔn k'a fɔ ko dalakan hadamadenya jɔlan dɔ don wa hɔrɔnya sinsinlan don mɔgɔ bɛ dalakan ta mɛ a t'a bali k'a fɔ ko dalakan tɛ yɛlɛma ni dalakan tali bɛ ka degun lase i ma f'i k'i hakili t'o la k'a fɔ ko dalakan bilali o de ye ma hɛrɛ ye nana ni kana gɛlɛya wale in dabila i k'i yɛrɛkun lajɛ i tɛ dumuni kɛ e ta ye degun ni degun ye su fara tile ka bɛ kasi la i tɛ ka sunɔgɔ nin bɛ se ka tɔ to hadamaden na e ka laɲini ye an ka furu kɛ ka denw sɔrɔ i ka kɛ ne denw ladonbaga ye mɛ ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sogo ko foyi t'o kɔfɛ ni bonne tɛ kana gɛlɛya dabila i ka segin ka taa du kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko don bɛ k'i kɔnɔ wa
dɔ mago b'i la k'i ka muso o muso ne de ko seru ne bɛ furu ma ne bɛ furu ma bi seru ne bɛ furu ma hali ka nin kuma nin yɛrɛ dabila parce que la nin tɛna na don ne yɛrɛ de kunkolo fɛ nana kun i kulo ka gɛlɛn sa nana n bɛ ka kuma f'i ɲɛna i kulo ka gɛlɛn ale i kan fɔ mɛn i kana n'an bila ka fɛn kɛ fɛn man di seru a seru ma an seru n'a fɔra ne ye ko bɛɛ k'e kama seru nin ye kumakan ye ne ma seru nin ye kumakan ye ayi ne tɛ se ka da la sa ko nin ye seru kumakan ye e ka sigi kuma in kan tan n tɛ m'a faamu ka ɲa dɛ i ka ne ka dekun ne sa jigɛlɛman bɔra ka kɛnɛ ka saya nɔfɛ ne kunkolo filɛ ka bana nin hali ala ma taa wari ka arajo k'a la o ma sɔrɔ an bolo ala ni ala ka mɔgɔ ɲuman olu de fura de k'a dimi kalime an bɛna si kɛ ni dekun in na nana i bɛ hakɛ to n ye pɛrɛ min k'i fɛ nka a kɔni ka di ne ye i ka wuli ka taa so i kana n'an bila ka fɛn kɛ fɛn min man di ni ye e mana ko o kɛ o bɛnnen don ne ma o ma daminɛ bi la o e mana fɛn o fɛn ne kɛ ne la o bɛnnen don ne ma wa ne b'o fɛ ni ka taa furu wɛrɛ la yen nana a bɛ n'a fɔ i bɛ fɛ ka ko gɛlɛya ka taa fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko wagati tɔ de b'i ɲɛ i tɛ ne lajɛ yan e bɛ ka fɛli min fɔ fɛli in ye nkalon de ye n ka kuma jaabi kɛ ne bɛ e yɛrɛ ɲininka o kuma la e tun bɛ a fɔ ne ɲɛna wagati min na k'e bɛ ne fɛ o kuma la o fana ye nkalon de ye a mana gɛlɛya cogo o cogo a tɛ gɛlɛya an fila si kɔ an b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na an b'a laban ten ne bɛ k'i ka laɲini ye koyi wa ne b'i ka tiɲɛ na fɛnɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ kabi e ni ne jɛra e delila ka fɛn fɔ ne ye ne ye ba min ma o delila ka kɛ yan an nana o ma deli ka mɛ mun na ne fɛnɛ ye nin kelen ni ɲini fɛ i t'o kɛ ne ye e nin kelen ni min ɲini ne fɛ ne tɛ se ka nin kelen ni kɛ tiɲɛ na parce que la ni tɛ se ka mɔgɔ fila kama ne ɲɛ tɛ cɛ si la diɲɛ kɔnɔ ni e tɛ n'a fɔra k'e fɛnɛ bɛna nin jigilatigɛ kuma fɔ ne ɲɛna ko ne ka fara la ka taa furu cɛ wɛrɛ ma ne bɛ saya kɔrɔ dɔn n'o ye seru wa ne bɔra e kɛrɛfɛ yan nɔ ni e ma ne hakili sigi seru ne bɛ n yɛrɛ faga seru parce que la ne tɛna se ka furu cɛ wɛrɛ ma a ko kɛra dɔnni dɔngoma ye an kɛra kɔnɔ i taga yɔrɔ t'an na nka i k'a dɔn k'a fɔ k'a mana gɛlɛya cogo cogo ko musoya ye gindo de e bɛ dɔn ne bɛna min fɛ yen na e ka ne lamɛn nana i bɛ segin ka taa du kɔnɔ bi sini dɔ tun ko k'a bɛna wari dɔ di yan i bɛ taa du kɔnɔ sini an bɛ yan bila an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ bi ɲɛ b'a la tile bɛ ka suma wa mɔgɔw senna ka ca e ma ye mɔgɔw tɛmɛtɔ bɛ k'an lajɛ sisan bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bari an ye dunan kare in kɔnɔna na yan e yɛrɛ kulo tɛ denmisɛnninw mankan na kuma min bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ i kulo t'a la walasa k'an kisi ka bɔ nin kuma in bɛɛ lajɛlen ma nana i bɛ taa so kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko muso sutura ye so kɔnɔna na n'i taara so kɔnɔ sini ni ɛri kelen ɲankuma i bɛ n sɔrɔ yan nana an bɛ taa yɔrɔ la e ni ne bɛ lafiya yɔrɔ min n y'a faamu ni ko ten tɔ n y'a mɛn ne bɛ taa so hatɛ ne y'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko cɛya ye gindo de ni ne tun ma nin k'a la taacogo foyi tun t'a la mɛ ne y'a sɔrɔ ko ne ni n ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na nana i k'a dɔn k'a fɔ ko ne b'i kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen na bari ne dusukun tulo b'i kumakan na wagati bɛɛ lajɛlen na tɔɔrɔ fara nɔgɔya kan i k'a dɔn k'a fɔ k'e ni ne de dara ɲɔgɔn kama wa ne tɛ n'i to yen k'i labila k'a fɔ ko ne b'i kɛ faden sago ye kuma min fɔra gɛlɛya minnu tɛmɛna nin bɛɛ kɔfɛ an bɛna nɔgɔya ye mɛ ne tun b'a kɛ tan tɔ nin faraɲɔgɔnya in bɛ ne yɛrɛ degun mɛ ne y'a sɔrɔ ko nin de y'a fɛɛrɛ ye ne bɛ taa diɲɛ fɛ nana
Seru ɲinana seru ne b'a dɔn e tɛ se ka taa ka ne to sa e ni ne an tagala ni ɲɔgɔn ye sen ne bɛ e kɛrɛfɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sen seru wuli k'i sigi seru e b'a fɔ k'e bɛ taa e bɛ taa min seru seru tɛ ɲini yɛrɛ la dɔɔnin a mana gɛlɛya cogo o cogo i ni lafiya dɔɔnin ne tun y'a laɲini ne bɛ n den ka taa k'i to ne y'a sɔrɔ k'o tɛ dan di yɛrɛ nana ala ye ne da ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ nana ne bɛ layidu ta i ye bi ne tɛna sɔn k'i to janfa bolo wa n tɛ n'i to foyi bolo a mana gɛlɛya cogo o cogo i bɛ to ɲɔgɔn kɛrɛfɛ de hali ni dayɔrɔ bɛnna kelen ma nana ye ne bɛ da ye wula an ka taa